rabbil alamin ambaden to bashir fala jaba malikona malikoka amba fo ka wala nyima sanga an watti bela jelena o kanyama dalila aw munu me ni juma kutuba jam kante fawko amba wala dana ka fo bi juma kutuba jam kan kon nana amel lafiya bu misrla mimi wele ko shayna kul wala ka misri wa bismillah wa ka misri bayin kono kan tare baraw dan nana ni misri wele fokata se imam shayna kul wala ka kutbama ninga juma jako flasel ni al-islamiya misra lola anga je anga nyima daw fe أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أيها الناس، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، إن تعريف التوبة توبة الرجل تعرف بأربعة أشياء. أولها أن يمنع لسانه من الفضول والغيبة والنميمة والكذب. وثاني أن لا يرى في قلبه حسدا ولا عداوة لأحد من الناس. وثالث أن يترك أصحاب السوء ولا يصاحب أحد منهم. ورابع أن يكون مستعدا للموت نادما على الذنب ومستغفرا لما سبق من ذنوبه مجتهدا في طاعة ربه. وشروط التوبة وهي: أولا الندم على ما فات، وثانيا ونية أن لا يعود إلى ذنبه فيما بقي من عمره، وثالثا وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلابسا بها، والرابعا ورد المظالم إلى أصحابها لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: على اليد ما أخذت حتى تعدي. واذكروا الله يذكركم يغفر الله لنا ولكم. اللهم آمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع ما اختغى وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمي مسايم ولا نماندوم أما بركاته مسامي مسابي مسامي يا فاتكي مسامي نابا كما سيابولو فنسي kilefelaw konnana mawye mamuni juguma ke shu konnana abaka masaya bulu abo fensa shu konnana mawye mamuno nolu kera juguma ke bagay kile konnana kanyuno fe jondi bina ya fayni ali allah subhanahu wa ta'ala fe aka ya fa awma amo masaban amba tanu an sago da mayra bela jelena amba barkada ka wali mando akaf samadiya anaka bunyawla bunyamuno ni samadiya muno na yoke aunka amshiriya kadala mawra fuiti mina batu na kanga ka batu na batu be jonna fa wa akutali bi toro fona kara setigi allah subhanahu wa ta'ala hey alaw ka chande aw alaw ka cha do ka lay fare do tay kli do tay kalui do yerebe jibatu do yerebe fenware batu mino shitikile do be fara batu do be sanu batu do be nega batu nga ala min batu nabi fenya joni ka fenchia i o seti Allah subhanahu wa ta'ala kilimpi sabla lidi mai makilimpi mina ka hanga batu wa batu be here ladima abatu balya abiga sababe ga toroni kololola seima no jahannama kono doy ya rabbi alaka islam bila jelen kishuma wahdahu la sharika la masami masakilimpi janyogon tala ode kanga batu no alai amshira ka dala an nabi mani an kanu ma ode muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abdullah wa rasuluhu Allah subhanahu wa ta'ala ka jondu wa alaka chidendu ay ala balimate a dinte aka kabila mogote sabla ni shiti alala alaka jondidu wa alaka chididu wa alaka nubadu nema ni chishita mamo ni setika alafe ko ni fama ka fama fe ako keni chebenga ana sodungo ana ka sahaba ani mawo mano sanaka tuko kirabengo fokata sa alika ma joduma ya rabbi ambayina alafe alaka nena o bela jelen fara o jama ko lunyuma uluka doxto be gaboli istiqbalu ramadan minhu at-tauba illa allah azza wa jalla sungolo bami nabe ka kunda anka ka sungolo yin ka kumbe ni masiru ye ni bonyawo ye
o dɔ ye jumɛn ye o de ka tuubi ɲuman ta k'a ɲɛsin ala subhanahu wa ta'ala ma awɔ sunkalo bɛ kunbɛn ni tuubi de ye ka tuubi ɲuman ta k'a ɲɛsin ala subhanahu wa ta'ala ma o ye sunkalo kunbɛnlanw na belebeleba dɔ ye o kuma bi kutɔ bɛ ka boli tuubi de kan yarabi ala subhanahu wa ta'ala de a fɔ cogo ɲuman yarabi ala k'o nɔgɔya anw ye k'a lamɛn ka faamu ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya ne na o bɛɛ lajɛlen fa ya ibadallah a ko an k'a dɔn anw minnu ye silamɛw ye anw ni ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ye waati bɛɛ ala bɛ ka kuma anw fɛ dɛ waati bɛɛ ala bɛ k'i sara anw na a ka ciden nɛnkun kan n'o de ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam o muhamadu taalen kɔfɛ dɔnnibaa minnu tora o kɔfɛ don o don olu dɔnnibaw bɛ ka anw laji ni ala ka kumakan ani alakira ka kumakan ye dɛ sallallahu alaihi wa sallam an ka dɔn k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala kad amarana bi tawba ala de ye anw yamaruya k'an ka tuubi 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 yɛrɛ ye mun ye dɛ tuubi ye mun ye dɛ fɛn dɔ i y'a kɛ i nimisara la ka segin ka bɔ a la ka na fɛn ma fɛn min n'o ye tiɲɛ ye a bɛ fɔ de ma ko tuubi o kuma bɛɛ lajɛlen bɛ tuubi sabula bɛɛ ye jurumutɔ ye wa bɛɛ bɛ jurumu kɛ o maa tɛ yen min tɛ jurumutɔ ye bɛɛ ye jurumutɔ ye bɛɛ o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wa sallam kullu bani adama khata'un kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabin a ko adamaden bɛɛ den o den n'o bɔra adama na ka fara adama yɛrɛ kan ko bɛɛ ye jurumutɔ ye ko mɛ jurumutɔw la hɛrɛma min ka di ala ye ko min bɛ segin ka bɔ a ka jurumu na ka tuubi ka na ala ma yarabi an bɛ ala subhanahu wa ta'ala de ala k'an kɛ tuubi jɔn ɲumanw ye ala y'an yamaruya ni tuubi an ka segin an kɔ wali istighfar an'an ka ala yafa deli ka bɔ mun de ma ka bɔ an ka jurumuw la awɔ ka bɔ an ka jurumuw la jurumu de bɛ kɛ sababu ye ka jɔn kɔgoya ala subhanahu wa ta'ala ye wa jurumu tɛ dɔwɛrɛ dɛ ala ko i ka min kɛ e bana o kɛli ma ala ko i kana min kɛ e sɔnna k'o kɛ o de ye jurumu ye o ala ko i kana maaw tɔɲɔ ala ko i kana maaw ka hakɛ bɔ su la ala ko i k'i ka maaw ka hakɛ d'u ma ala y'o min fɔ ne ye bana o ma e ye jurumutɔ de ye o e ye jurumutɔ de ye yɛrɛ b'a faamu yɛrɛ bɛ la k'a d'a ma o kosɔn alahu subhanahu wa ta'ala kumana a ka kuranɛ b'a kɔnɔna na a ko walazina iza fa'alu fahisha a ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara juguw kɛ kɛwale juguw n'u b'a kɛ aw zalamu anfusahum walima u b'u yɛrɛkun tɔɲɔ sabula jurumutɔ ale de ye maa ye maa min b'a yɛrɛkun tɔɲɔ fɔlɔ sabula i bɛna yɛrɛkun tɔɲɔ ni jumɛn ye ala ko i kana kɛ i y'a kɛ ala dimini kɔrɔ ala ko i kana kɛ i y'a kɛ i sara o kan i donna jahanama kɔnɔ a kɛra jɔnni de la a kɛra e de la e de ye yɛrɛkun tɔɲɔ o kuma jurumutɔ a ka tɔɲɔ n'a ka masiba bɛ se maa fɔlɔ min ma o y'a yɛrɛ de ma a t'a dɔn dɛ a ko maa minnu n'olu bɛ yen n'olu ye walejuguw kɛ kojuguw kɛ aw zalamu anfusahum walima u y'u yɛrɛkun tɔɲɔ zakarullah u nana miiri ka taa si sitana nan'u bila limaniya nana ala ɲɛsira nana ala dɔ nana dusukun kɔnɔna na o miirila ne ye nin min kɛ jaa ma ɲi dɛ ne tun man ka nin kɛ karisa la dɛ jaa ne tun man ka nin kɛ n yɛrɛ kun na dɛ jaa ne tun kan ka ala bato nin waati la dɛ jaa ne tun man ka ala kota dɛ jaa ne ye nin min kɛ nin tɛ ko ɲuman ye koyi ne m'aw ka nafolo bɔ su la ne m'aw denw bugɔ ne m'aw denw don kaso la ne m'aw ka hakɛw tiɲɛ ne ye n ka fanga boli m'aw kan komi seko la jaa ne tun man ka kɛ koyi a tigilamɔgɔ hakili segira a yɛrɛ ma sabula ni limaniya nana dɔrɔn hakili bɛ segin i yɛrɛ ma o tigilamɔgɔ tuma min na o hakili segir'o ma zakarullah u nana o miiri ala subhanahu wa ta'ala ka segin ka na ala ma fastaghfiru li zunubihim u ye ala yafa deli u ka jurumu la u nana ala yafa deli ala anw ye min kɛ tiɲɛ na an tun t'a dɔn koyi walima an tun b'a dɔn koyi sitana de sera an na wa ala yafa an ma yafa shartu ye mun ye u y'olu bɛɛ lajɛlen dafa ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ye ɲininkali de kɛ sisan a ko wa man yaghfiru zunuba illa Allah a ko jɔn de bɛ yen dɛ n'o de bɛ jurumu yafa jɔn e tɛ ne tɛ ale tɛ jɔn illa Allah fo n'a kɛra ala ye ala kelen pe de bɛ jurumu yafa jurumu bonyana cogo o cogo jurumutɔ n'a tobira ka segin ka na ala subhanahu wa ta'ala ma ala ko ale de b'a yafa ale de b'a yafa kɔrɔya t'o la dɛsɛ t'o la bana t'o la n dɛsɛra de ma se k'a kɛ walima n kɔrɔla de ma se k'a kɛ ayi ala ko ale de ye jurumu yafabaga ye maa dama tubi sharti dafara jɔn na n'i segira ka na ala subhanahu wa ta'ala ma ala ko ale de b'i ka jurumu a b'a yafa wala min sirru i sigilen kɔnɔ ka na ka b'i ka jurumu na ala yafalen kɔfɛ i ma ala ye sharti dɔ fɔ dɛ
akwai kana ta saki jurumin kan tukune ka ta dumi o jurumin kelen kan tukuni hakika no gade ni o ke yira mo sade ako tiglamo wala min sirru ala ma faalu wi min ka kunu ka temeni ala diminu koro maula ani ala yarela وما سكون يغنى ما تكوني وهم يعلمون كسر أبادو أولئك جزاؤهم أقول تكرموا من توبرا كسر كوكنا أقول سرا جزاؤهم مغفرة كل سرا يا فري كبو ما يرى وما بيافا وما وجنات تجري من تحتها الأنهار وما أبودو أخرجنا كنا رجنا مي كنا ببولا جكرو خالدين فيها ونودنا ورجنا كنا كبو تكوتالا دي وبتوري كنا ونعم أجر العاملين أقول ما كسر نيانا ما كسر نيانا ما كسر نيمانا ما من كرا نمبارا كبعي نوي كتوبي كيافا كسجيكو كبيكا جرمونا كان الله سبحانه وتعالى يا رب الله سبحانه وتعالى على خيافنا أو بلا جليما الله سبحانه وتعالى أكرم محمد صلى الله عليه وسلم أكو شغدي أكو من لازم الاستغفار أكو ما منا دومنا على يا فديلك نودي استغفاروي أستغفر الله سفر الله سفر الله وتدي أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أكو ما من دومنا أوكا على يا فديلك استغفارك جعل الله له من كل ضيق مخرجا أكو فيهم فنو يقرون كوي نو دي أدم دين كرو كولا بي بو كونو أي كما ينكره يورو ني بودا تي كولا بي بودا دي ماي هو يورو ني دونا كونو مو هاغلا كو كارسابي تويا كولا بي بودا دي ما مو هاغلا كو كارسابي سايا على بي بودا دي ما مو هاغلا كو كارسابي ملويا على بي بودا دي ما مو هاغلا كو كارسابي دو كسولا على بي بودا دي ما من كل ضيق مخرجا على بودا على بوديما ni mami ndumina astaghfirullah astaghfirullah ala ya fama ala ya fama ala ya fama o ibeka ala ya fa fo mana mina idala akasura sabatilien do diskuna ibeka nimi safana ala kunu ne ni kede ala ya fama o de la kuy ala kunu ne ni fode ala ya fama o de la kuy ala kunu ne ni kede ala ya fama of maybe ga astaghfirullah fo mana mina akasro ye juguma mununke iyolu bela jelen joy nye khoro bi duskun ko nane be ka mirola kala ya fadilola o tigla moko o de be ya fa gusoro timiya mi me ya fala de ale de bo soro me mami nga ya fa yedura dala ta astaghfirullah aish timiya mi me ya fala dia mi me la ya fala ale to soro fiu sabla ale tabe ka ken daiti daka fo aka sabati duskuna farkulu ka wale yake nunu sabadi binta ni ngoy ya rabbi famu ala kadama ala kan soli man yala ya rabbi ala kan sola kiran ala yasrina wa min kulli hammin faraja akoy hamna ko be allah subhanahu wa ta'ala be boda dima hamna ngo fo fe nabi ne la no di bi kabana ga kishi nyala iya rabulo nyina bo chuko tala ko allah subhanahu wa ta'ala be boda dima wala warsugo min haysu la yahtasib ko ala bi gerziga fen fanana an yorola ira ta do be garzige yoro mo ta do be garzige yoro mina awo ala be garzige o yoro la joni mamina do mina astaghfirullah o folika ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ala kange joni jomo no be do mi astaghfirullah folika ka klaka waliya o farkulo anu duskon kon dana allah sallallahu alaihi wasallam alibi an kira muhammad sallallahu alaihi wasallam amna qabu alillah aku wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marra alaka sallallahu alaihi wasallam ayikali aku wallahi min kalima sayna min kabunga kalima aku ni muhammadu min flane aku ni be ala ya fadeli dongodo ka tubi ka sigi kana alama dongodo min ka chanka timashia bi wolon flaka awo ala be ala ya fadeli dongodo ka tubi ka sigi kana alama dongodo min ka chanka timashia bi wolon flaka o malmake mbalmamso e min kulo benena ne mi meka fo yalma jurumbe kira lawa ala de fever di kira de makoy liyaghfir lak allah ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar ala ko kira de ma nya farima yiminka ne bina minke nya fara bema on yo kira ne kuma kai kalibe ala ya fadeli ala be tobi kle ko nana minka chanka tama chien bi wolon flaka ni kira yo ken nini e on ko anga ke chogodi tobi ka anga ke on nga gluki astaghfirullah fo ka ngake on nga dongli ka wulina ka sigina ka dana ka dumni ka dai on ga ngake ti sabla jurmu sanji kisa de be ka jigi on ka ay ja abe jigi ka ami ja abe jigi ka
ay jai basoro ami jai basoro o ko nga astaghfirullah fo ka nga chaya akana de ndengo made aka sabati duskun kon nana ya rabba fo mi ala kadam ala kan soli manala akoy riwaya warela akoy ya ayuhan nas ya au adam diu tubu ila allah akoy sigi kana ala made ako sabla inni fa inni atubu ilayhi fil yawm 100 marra akoy kado ni muhammadu yaraba kun ako ne be tubi dongudu ka sigi kana ala ma dongudu chien keme oh e kan lajede oni mami ngo ko date wurudila o amen yoro amba blami nene ma fili keme ko ne daide o jati dado ide o nene ma fili bi wolon fla fana o jati dado ide o ko mun me dake wurula ay ne wuru chien keme ay ne wuru chien bi wolon fla ay ne wuru chien keme saba ko dalu tala ko lasri tala wala kira ire ko kala baga keme wal ma bi wolon fla ala ka famu mandam ala kan soli manal ala kan sola esra ni duskum banana do ati chien yetukuni yara bi ala ka chien yara mbela jelena ne man kishi chama mo yini seti gala fe ko yini fama uga fama fe ako ke chebba ngana so dunga na ka sabo ani ma wuma no sona ka tuka ko fakata sa alkiyama jodoma ina ta'rifa at-tauba tawbata rajul ako ikado ka fo che ai adama de nga tubi be don ka fo ko adama de ni tubira ka ba ka jurumula ka be doni ko yeda madoyi awo adama de ni jurum todo ani mi sara ka tubi ka ba ka jurumuna ka sai kana Allah subhanahu wa ta'ala pour que e ka don afo chiena karsa tubira koy akwa be don ni ko yeda madoyi o ko yeda mado wala bilibili bay ko yeda banani afala fala jume an yamna lisanahu min al-fudul wal ghaywa wal namim wal kasbi afala fala jume ma mina tubira ka ba ka juruma no ka ba nengu mine an yamna lisana aba nemine kaba kuma langolon folima aba nemine kaba mau buru jalima aba ma annemine kaba mau dame chanima aba nemine ka bon galon tikella ka nora maula ni la jabi ni kanga ma joro ni kanga ma hami ni kanga ma kamanaga afon ne tanwa jamana kono bi afon ne tanwa jamana kono biwa ne de be umbiu okuma tubi wajibi am be kande akana ke dala tubi lele akage duskuni fargolo ka tubi ni yele la rezo san fa bi munebe kangalon tika ka bar nyona munebe ka nyoma ngutu chi munebe ka fobali fo nyoma jonu make jonu amunu man disi gosi kan islamawi amunu man disi gosi kan lajuwi amunu man disi ko kan ajawi amunu man disi gosi kan karamawi okuma niko kiba an shishine ni ibe ka fo okuma anga tubu mamene de okuma ni shetana be nyoko mbulu de okuma ko adama de ka be donga fo ki tubira ka folo folo jume an yamuna lisanahu kiki ne ngumine min al-fudul ka bokuma jugo folima ani kuma langulu ani ngalu ani namima ya omi tabule kiki ne ngumine ka bo mani mawo mangutu chie o ya folo folo ni mamu yo ka hukuma alhamdulillah amsa gan soni siga ko chiyana karsa atubira aflana yejume an la yara fi qalbihi hasadan wala adawatan li ahad min an-nas aflana kikana mashi hasidi ya minay duskun kono sabla hasidi ali ala kala bagadi yo ala yen na flo di karsa ma na manga ala yin to indi karsa ma na manga ala yin joro ndi karsa ma na manga hasida ni ndoro ndiu ni ndoro ndu fami me ma ore bulo e ko aw hasidia ko no manga o ma ni jon be kele lassa ibe ka min kele no te ko yi ibe ka ala de kele sabla mi ma bulo ama daire ma ala de hada ma o ala mi hada ma ne ko kana manga o ko ala ifli le ga barala o ma hasidia ala kele bagadi o ma ko mo man na tobira pour que ga donga fo chena karsa tobira ku iba soro abe befe mashi hasidia ta duskuna akana ga nga bi feere o mo nyogon fe dadila kasro ni yan kene di nyogon am nyogon du me nay nyogon am ambar nyogona am nyogon sumu ka ke na fondi fakelen bakli ina fondi fargol kili me nan bora ko e karsate ni mo nyana maya am no di an tabule biu
an taabolo de ye nin ye o tuma f'an ka yɛlɛma donni de la maa dama an ko k'an ye silamɛ ye maa dama an ko an ye alakira muhamadu mantonw ye sallallahu alaihi wa sallam f'an ka nin de dabila ka yɛlɛma don a la o tuma ko maa si hasidiya kana k'i dusukun kɔnɔna na n'ala ye min di min ma don min na ala y'o d'o ma e bɛ se ka mun de kɛ e bɛ se ka nata de ala ye nin min di karisa ma a y'a sɔrɔ ni cɛsiri min ɔ ne b'o cɛsiri ɲɔgɔnna kɛ yalasa n ka se ka karisa ta ɲɔgɔnna sɔrɔ o de ye ka keleya la o ni hasidiya tɛ kelen ye hasidiya ye jumɛn min b'a bolo ka tiɲɛ keleya ye jumɛn min b'a bolo n yɛrɛ bɛ n cija ka n cɛsiri n ka se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ ala ka faamu ɲuman d'a ma a sabanan ye jumɛn ye an layara an yatruka ashaba suwa wala yusahibu ahadu minhum jɛɲɔgɔn jugu minnu tun b'i la dɛ i jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ yen ni n'u bɛ jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ ni n'u bɛ taa gulɔ min ɲɔgɔn fɛ ni n'u bɛ taa so bɔ ɲɔgɔn fɛ k'i k'o jɛɲɔgɔn jugu ye k'o to yen maa dama i tubira o tuma n'i y'olu ye k'o to yen ka jɛɲɔgɔn ɲumanw ta minnu bɛ ala ko fɔ minnu bɛ ala ko baaraw kɛ i ni minnu bɛ taa misiriw la i ni minnu bɛ ɲɔgɔn nadi ni ala ko ye ani balimaya tugu ani sinjiya tugu ye n'i y'o jɛɲɔgɔn ɲumanw ta o tuma an bɛ sɔrɔ k'a dɔn tiɲɛ na karisa tubira mais e tubira k'e tɛ gulɔ min ale bɛ ni gulɔminaw bɛ ɲɔgɔn fɛ e tubira k'e tɛ jɛnɛya kɛ ale bɛ ni jɛnɛyakɛlaw bɛ ɲɔgɔn fɛ e tubira k'e tɛ sobo ale bɛ ni sobolaw bɛ ɲɔgɔn fɛ karisa e yɛrɛ kan ka da la k'a fɔ ko in k'a ma ɲa dɛ a faamu ala ka d'a ma a naaninan ye jumɛn ye an yakuna musta'idan lil mawt k'i labɛn ka saya kɔnɔ waati bɛɛ k'i labɛn ka saya ɲɛsigi saya k'a ɲɛsigi a ye ka kasange bila o tɛ saya bɛ ɲɛsigi ni baara ɲumanw de ye ala ko min ka to yen jugumanw na k'o to yen ala ko min ka kɛ ɲumanw na k'o kɛ o de ye saya ɲɛsigi ye o tuma nadimana ala zanbi i ka nimisa i ye jurumu minnu kɛ ka tɛmɛ i ka nimisa olu la wa mustaghfiran lima sabaka i ka ala yafa deli i ye jurumu minnu kɛ ka kɔ wa mushtahidan fi ta'ati rabbih i k'i cɛsiri ala bato la a ko ni nin mankutu naani yera maa min na o tuma an b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la karisa ko a tubira tiɲɛ na a tubira mais e ko k'i tubira nin t'i la ayi ale b'a ma dafa ala ka faamu ɲuman na ala k'an sɔn limana ala k'an sɔn sira o tuma ko tubi sharti ba damadɔ don a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn a nadama ala ma fata fɛn o fɛn n'i y'a k'i ka ɲɛnamaya kɔnɔna ka nimisaw la ala ni nin tun bɛ se ka segin kɛbaliya la ne tun b'a segin kɛbaliya la sabula a ma diya n ye mais n tɛ se k'ala segin dɛ nka ala yafa ma o tubi sharti fɔlɔfɔlɔ ye a filanan ye jumɛn an la yahuda ila zanbi fima bakɛ min umri i ye jurumuna ko minnu kɛ ka tɛmɛ ka ɲinɛ ala fɛ i si bɛɛ kɔnɔ tuguni kana segin o ɲɔgɔn na kuwa e maa min tubira k'i ye jurumuna ko minnu kɛ k'i tɛ sigi o ɲɔgɔn na kan e de bɛ t'i sigi mɔdenw cɛ la e de bɛ t'i sigi buramusow cɛ la cɛ an kun tɛ maga dɛ ayi anw ɲɛ kun tɛ maa ka sɛ ye quartier kɔnɔ ayi n'an m'o préparé k'o kɛ naji ye ayi k'i ka kaba i ka kabatu ayi anw kun tɛ kaba selen ye n'an ma t'o kari anw ye ko caman kɛ dɛ anw jeunama cɛw de tun bɛ boli anw kɔ anw jeunama muso de tun bɛ boli anw kɔ e maa min ka baara kɛra est ce que tiɲɛ yɛrɛ la e tubira e kan ka kasi fɛn min na n'i miiri ala la e kan ka kasi a la n'i miiri ala la e kan ka husna la ka ala yafa deli mais e bɛ k'o baro de bɔ ayi e ma tubi fɔlɔ o tuma tubi sharti filanan o tuma i ye jurumu min kɛ k'a ɲini ala fɛ k'i tɛ sogo ɲɔgɔnna wɛrɛ ma tuguni a sabanan ye jumɛn an yatruka al-ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabisan biha o tuma ko jurumuna ko k'i k'a bɛɛ k'a to yen ko hali n'a sɔrɔ ɲagaminen don a la o misaliya kunkurunin ye jumɛn ye e tubira sisan i gagné na so la e tubira sisan o y'a sɔrɔ i tun ye so ta i gagné na miliyɔn na ayi o miliyɔn t'i ta ye tuguni sa e tubira o ayi o t'i ta ye tuguni e tubira awɔ e tubira awɔ maa wɛrɛ bila o k'a ta a ka taa sarakati fantanw na n'o tɛ e ta tɛ tuguni e man k'o dɔrɔmɛ kelen don tuguni sabula e tubira o de ye k'i ɲagaminen to ala ko t'a la k'a ye k'a to yen a fɔ min yɛrɛ ka d'a ma a naaninan ye jumɛn n'a laban wa raddul mazalim ila ashabiha li qawli nabi sallallahu alaihi wa sallam ala al-yaddi ma akhzati hatta tu'addi i ye maa minnu ka hakɛ bɔ suw la ka maa minnu ka dugumakolo bɔ suw la ka maa minnu ka nafolo bɔ suw ma i tubilen kɔfɛ k'i k'u lasegin u ma dɛ awɔ i k'u lasegin u ma dɛ ala kɛra o de fɔ a ko i ye min bosi bolow la n'i tubira k'i k'a lasegin dɛ awɔ e de maaw ka nafolo bɔ su la k'i bɛ se ko la e de maaw ka nafolo bɔ su la k'i bɛ se fɛɛrɛ la ka maaw ka du minɛ o la k'i bɛ se o tuma maa dama ne tubira o tuma k'i k'o lasegin dɛ o tuma nin de ye sarituba ye tobi la tobi saritiba naani min bɛ yen n'o bɛ ɲini maa fɛ n'i tubira nin y'o saritiba ye o tuma nin bɛ ɲini anw de fɛ anw minnu ye silamɛw ye sunkalo natɔ don k'an bɛɛ ka tobi ka segin ka na Alahu subhanahu wa ta'ala ma
yala sa sungolo be se wati mana o ka soro anjera o de sungolo labɛn ye dɛ k'i labɛn ka sungolo kɔnɔ a ka n'i sanuman sɔrɔ o tuma i ka se ka bato sanuman kɛ cogoya min na ka se ka ala sanumanba in sɔrɔ n'a ka jurumu yafa ana ka arijinɛ ani lailatul qadr sɔrɔli ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ala ko nɔgɔya na aw bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala deli tubi ɲuman ala k'a d'a ma tubi ɲuman ala k'a d'a ma tubi ɲuman ya rabbi ala k'a d'a ma an ye bato minnu kɛ an bɛna minnu kɛ an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ya rabbi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ hajitigi kelen kelen bɛɛ an bɛ dugawu kɛ an ka hɛrɛ bɛ min na diɲɛ lahara ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan an ye an ka tɔɔrɔ bɛ min na diɲɛ lahara ala k'an kisi a ma ala k'an ka tɔɔrɔw falen ka kɛ hɛrɛ an ye ya rabbi ala ko k'a ka bonya an ka jamana ala ka lafiya jamana in ya rabbi ala ka basigi fitna ni balol masiba ni kasara minnu b'a kɔnɔ an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen du fan ka bɔ a kɔnɔ cɛ bɛ nin kan mɛn ala ka sabati jamanadenw ɲɔgɔn cɛ ya rabbi an y'a ɲini ala fɛ ni maa min ko k'a ɲɛti da jamana ni jamanadenw kan ni fɛɛrɛ jugu ni dabali jugu ye a tigilamɔgɔ ye fɛɛrɛ jugu n'a ka dabali jugu ya rabbi ala k'a segin a yɛrɛ ma ya rabbi ala k'a segin a yɛrɛ ma ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga ala ka jamanadenw kisi ala ka jamanadenw tanga ala ka jamana in ja ka tɛmɛ a kunun kan ala ka jamana in ja ka tɛmɛ a kunun kan ya rabbi an b'o ɲini ala fɛ an ka banbagatɔ ala ka hinɛ na ala ka yafa k'an ma an ka maakɔrɔba ala k'o mɛn an kɔrɔ ala k'an yɛrɛ mɛn o kɔrɔ ya rabbi an ka banabagatɔ kɛnɛ lafiya ala k'o d'an ma ala k'o k'a k'ala bɛn kosɛbɛ bidon hɔrɔma kosɔn kira bɛn kan wa sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم alhamdulillahi rabbil alamin ni nabi dan sege be juma kutba la anya min sura ka bol lafiya bugu shagina kul walika misrila madi Allah subhanahu wa ta'ala fa duwa bol la fam ni gani o ala ya fa deli ka tubi ka sege alama ala ko no ganen al islam bela jelenye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi